بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنك مفوي كلي abla nan ko bashiti lan nakari mbafo André Traoré ngadi fana musiga fo bashitena bashiti la sabula ni ma anyini ngamal la yaddu fana don nam o kawsa bashitena am yala tanu e tubarka namala tanu we quotidien o tewa odo ala ye fɛn bɛɛ tigi ye ala ye fɛn bɛɛ daba ye wa fɛn bɛɛ bɛ ala fana ka sebaya kɔrɔ abla ye Allahu akbar bamanandre abla nan cokoroba do ko nima ako banate saya sarti ye cokoroba ya franti saya sarti ye mo fo ni nana mbafo yi a bɛ fɛ k'a fɔ de ko maa bɛ sa waati bɛɛ cogo bɛɛ la tuma bɛɛ Allahu akbar fɛn dɔ bɛ se ka sababu ye nka bɛɛ tɛ bana ye Allahu akbar sirban kasaraw bɛ misali an yɛrɛ delila ka fɔ don dɔ la i somɔgɔ dɔ kun don a ye mobili boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka t'i da ka sa wallahi matisaw ko ye bana ye dɛ o kunde dɔw bɛ yen nɔ mugu bɛ ci u la k'u faga o tɛ bana ye dɛ ayi denmisɛnnin fitininw bɛ sa o tɛ cɛkɔrɔba fana ye dɛ ayi wa maa bɛ se ka tasuma jeniw fana bɛ yen ɔ mɔgɔ bɛ se sa cogo bɛɛ la sababu kɔni bɛ mɔgɔw sa cogo la nka waati kelen t'a la k'a fɔ ko i ye maakɔrɔba ye o b'a to i kan ka sa wala k'i ye denmisɛnnin ye o b'a to i man ka sa wala bana t'i la o b'a to i man ka sa saya t'o ye abila a b'a fɛ ka fɔ de maa bɛ se ka sa tuma bɛɛ ala ka waati ma se a bɛ kɛ ko maa caman bɛ da ɲɔgɔn fɛ mɛ u t'u wuli ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ ye abila ye bɛɛ n'i ka ko don bɛɛ n'i ka ko boloda cogo don bɛɛ n'i ka fɛn ɲinita don o de kama fɔ ko maaw bɛ se ka da ɲɔgɔn fɛ nka u tɛ wuli ɲɔgɔn fɛ dɔw yɛrɛ t'u wuli pewu yɛrɛ awɔ o bɛɛ b'a la dɔw bɛ to sunɔgɔ la abila ye olu bɛ sa o olu bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ yen awɔ mɔgɔw an bɛɛ bɛ se ka taa an da ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ e kan ka soli ka bɔ ka taa yɔrɔ dɔ la ne tɛ soli ka bɔ ci tɛ ne bolo soli ka bɔ ci bɛ min bolo e bɛ soli ka bɔ de siga t'o la e tɛna wuli ne ɲɛ a wuli ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ ala k'an kisi kasara bɛ se na sisan du dɔ kɔnɔ kasara nana du min kɔnɔ sisan yɔrɔ kasara ma se du min kɔnɔ olu na wuli dɔ ninnu ɲɛ dɛ siga t'o la bɛɛ ni wuli kun don bɛɛ ni wuli sababu don bɛɛ ni ka ɲini da don o de kama maaw tɛ se wuli ɲɔgɔn fɛ a bila yan an b'a fɔ jeni mun ye ko n'i y'a fɔ banabaatɔ ye ala ka nɔgɔya kɛ a ko a tɛ foyi bɔ bana na a b'an tin tɔ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ŋaniyala kow don a bila ye an ka jate la ala ka nɔgɔya kɛ ala deli dɔ fana don a bila ye a bɛ maa jigi sigi sabula ni mɔgɔ nana i fɛ dekun b'i kan k'a fɔ ala ka nɔgɔya don a la o ye a fɔlen ye a fɔbaa ye maa t'a dɔn ala ni maa min ka di a dɔw bɛ se bɛɛ sababu ɲumanw ma ne ka nɔgɔya don i ka ko la o jigiya de kama ni fɔra ko ala ka nɔgɔya kɛ ni gɛlɛya b'i kan gɛlɛya bɛɛ tɛ bana ye ni fɔra ko ala ka nin ko nɔgɔya a ma jigi sigi da bila ye jigi sigi do ka da kan min tɔgɔ fɔra o ye daba ye bisimila bamanandre abla nan bi ye tarata don ye ni kalo tile 11 sunkalo tile 29 a bɛ don dɔ fana ko fɔ n'o ye Bob Marley rasaw ka don fana don mais kalo tile 11 bi kosɛbɛ ɲɔgɔn kun bɛ yan bi fasiribaw kɔni sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka o fana ɲɛfɔ maaw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ a ko la bila ye tubarikala an bɛ ɲɛfɔ ta o ye faso yɛrɛ ka fasiri o ye mun sɛbɛn nisɔngɔdiya na o la jira k'a fɔ ko kulu min sigira walasa ka yɛlɛmaba minnu kan ka don jamana kɔnɔ o yɛlɛmaw hakilabaw sinsin n'o ye COS ye o ko u kɔni kan ka baara kɛ ni sariya min ye u y'o sariya labato sigi sen kan ka ban o ko a tɔ tora min ye sisan o de ye ka se ka baara yɛrɛ yɛrɛw daminɛ teliya la an ka jamana bɛ lahala min kɔnɔ siratigɛ la sɔrɔna don
ba min sugantira CEDEAO jamana to ala ni o ye Goodluck Jonathan ye ale ka tumbe tamala kunungo o tamay senfɛ ani jamana camancɛ fanga ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye a jira k'a fɔ ko u ye baara min sigi sen kan ni o ye camancɛ fanga kow kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ k'o jara olu ye kosɛbɛ abilandani o ko maa minnu fana bɛ yen nɔ ni u bɛ jɔnya la Kayi mara la halisa nka n'u bannen don k'u b'a la ka kule k'a fɔ ko u dɛkunnen don ko u ka kule in ta la ka taa yɔrɔ jan an bɛ waati min ko sisan ayiwa kan féminin n'o ye musow ka ɲɔgɔn kunbɛ ba ye sen dɔrɔci siratigɛ la o ko Laginɛ ale ni Mali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a warawalaliw hukumu kɔnɔ abilandani ayiwa gafe mun tɔgɔ la sirène ala jira k'a fɔ ko kuran min sun ye tile ye o sababu la o baara minnu kan ka sigi sen kan hukumu kɔnɔna na ko BAD ko n'o ye waribonba ye jira sa k'a fɔ ko ale kɔni tɔgɔ man di a ko la segukaw fɛ yen nɔ kosɛbɛ o bɔlen ko Bagineda ko dugutigi Dirisa Kulubali k'ale b'a la ka sariya cɔngɔ a senkɔrɔ abilandani camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ko siratigɛ la ko Badaw ale ni Dr Choguel Kokala Mayiga k'olu b'a la ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ abilandani min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ coronavirus lahalaw la yɛrɛ sa k'a fɔ ko coronavirus dekun lase baara boloda caman musaka kow ɲɛnabɔli ma abila ayiwa gafe mun tɔgɔ l'indicateur du renouveau ale ye mun fɔ a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Union européenne kun kan ka musaka dɔ bila an ka jamana ka camancɛ fanga ɲɛmaaw ka bolo kan walasa ka dɛmɛ don Mali ma dollar euro wari miliyɔn 38 ani 500 jate nka k'u ye a ko bɔ a ma ka sababu kɛ k'u ma jigiya ɲuman sɔrɔ min bɛ se k'a to a jira la k'a fɔ ko ni wari in dira a bɛ to a taasira fɛ k'u m'u jigiya sɔrɔ k'u ye wari in dili bɔ a ma abilandani Maître Kassim Tapo Rasbas minɛni ko siratigɛ la ko y'a ɲini k'a fɔ ko maaw ka ballon da duguma ko a ko ka ɲini sariya bunakun kan mankan min b'a ko sugɔrɔ k'o ka dabila abilandani ayiwa Keɲeba association wasatɔn ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ ko chinois minnu bɛ yen nɔ k'u b'a la ka mercenaire n'o ye ka maa dɔw ta ka marifa d'u ma tiɲɛni yɛrɛ bunakun kan k'u b'a la ka olu ta ni ka baara kɛ ni olu ye maaw kama agence nationale pour l'emploi n'o ye baara bɛ se ka sɔrɔ chiffres fɛ cogo min na o cakɛda yɛrɛ sa k'a fɔ ko u kɔni ye kunnawolo caman sɔrɔ hali k'a sɔrɔ coronavirus bɛ sen na abilandani Goumara-Rosso cercle ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko olu fana b'a fɛ u ka cercle ka kɛ région ye abilandani Info Matin ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Sheriff Buye Haidara ale ni Sumeli Buye Mayiga k'u ye ɲɔgɔn ye kunungo ko yala ko nin ye bɛn sinsinnen ni cɛba fila ni ɲɔgɔn cɛ wa o ɲininkali tɔn bɛ yan nɔ ko politiki la ko maa kana fɔ abada ko bilen ko ni ko bilen k'a dɔ la i ka kuma bɛ sɔn k'i minɛ n tɛ nin kɛ bilen faut jamais de jamais ayiwa maa kana fɔ bilen dabila ko politiki la k'o tɛ fɔ siga t'o la kuranɛ tɛ bimin tɛ awɔ intérêt ko don o ye tiɲɛ a k'a faamu ta politique de kuranɛ ye jinɛ tɛ o tiɲɛ o tɛ wa nafa ɲini siraw de don maaw ka donc wala ni nafa bɛ yɔrɔ min na i bɛ kun tile o ma awɔ maaw ka politique maaw jateminɛ u k'u faamu ten voilà kuma faamu na awɔ o bɔlen kɔ sa k'a jira k'a fɔ ko coronavirus boloci siratigɛ la k'u b'a la ka boli waati nɔfɛ a bila ye ayiwa l'indépendant o ye kɛn yɛrɛ ye ale ko di Goodluck Jonathan ko ale y'a jira an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mokhtar Wane k'a fɔ ko a k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ jama fanba bɛ se fara ɲɔgɔn kan u ka hakililaw lawaleli siratigɛ la cogo min na k'u seko kɛ ka taa o sira fɛ n'a kɛra kalataw ye ani ko minnu bɛ latigɛ yɛlɛma minnu kan ka don jamana maracogo la k'u seko kɛ jama fanba ka fara ɲɔgɔn kan a ko hukumu kɔnɔ o bɔlen ko ko walasa ka se ka Tchad kɛlɛcɛw timinanja k'u galabu kɛnɛya ko Tchad ɲɛmaa kura n'o ye général Mahamat Idriss Déby ko a nana Mali ni Niger ani Burkina dancɛ la u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen nɔ ka u timinandiya
ko coronavirus kɛlɛli kɔni bolokuruɲa ba kelen kɛra ro Ablaye Dan sabula ko maa min bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ n'o ye professeur Akuri Iknani ko ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni ka sɔrɔsi dɔ bila ye o ko bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba don baara tɔ sɛmɛntiyali la Ablaye ayiwa o wele ko ye cakɛda ko siratigɛ la ko Banque Atlantique olu ye situlu ale bɛ se ka yɛlɛma cogo min na k'a dilan k'a ɲɛ ni k'a k'a mago ɲɛfɛn kuraw ye usine min o baara kɛ o ko Banque Atlantique ye o musaka kow ɲɛnabɔ Ablaye ayiwa le reporter y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ min yamaruya dira mana kotu ko a bɛɛ lajɛlen kɛra sariya kɔnɔ o ka kɛ ni ɲininiw ye Nasser Ag Mohamed Ahmed ko ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɔrɔfɛ marabolo fanba ko yɛlɛma minnu b'a la ka don marabolo kuraw sigi cogo la ko a ma taa maa caman jimi sira fɛ an ka jamana kɔrɔfilan na ayiwa a ko an waati min ko sisan ko Isa Kawjim ale kɔni diminen don kosɛbɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba Badaw ani Moktar Wani kɔrɔ ka sɛmɛnti ka sababu kɛ kelen do ka baaraw bolola cogo min na a ko ma taa Isa Kawjim jimi sira fɛ tubaarikala sɔgɔmada n'a kunnafoni teliw ye nin ye Ablaye Dan ayiwa an y'o minɛ k'a bila an kɔrɔ tilegan na i bɛna walawala k'a di mɔgɔw ma ni Ala sɔnna ma kosɛbɛ bamanan Andre bamananw ko dɔn bɛ dɔn ye ko miseli dɔn tɛ dɔn gansan ye dɛ o tiɲɛ mun na seli don tɛ dɔn gansan ye Ablaye sabula siɲɛ kelen don san kɔnɔ a don fana bato don fana don labɛn don dumuni don fɛn caman bɛ k'a don o tɛ kɛ don tɔw la o de kama fɔ ko seli don ni don tɔw tɛ kelen ye ayiwa ko seli dɔ fana kɛ ni furusen don ko bɛɛ cɛ ka ɲi o tiɲɛ sabula maaw b'u labɛn cɛw b'u labɛn musow b'u labɛn o don maa bɛ se k'a fɔ dɔw bɛ se k'a fɔ ko muso cɛjugu tɛ yen kuma in y'o de ye sabula labɛn de don musow bɛ labɛn cogo min na i b'a ye kunkolo bɛ dilan ka ɲɛ sew bɛ ɲɛgɛn tɛgɛw bɛ ɲɛgɛn fini ɲumanw bɛ don u bɛ ko ka jɛ samara ɲumanw bɛ don ni e ye a ye o ye cogo la i b'a fɔ ko tiɲɛ la nin ye muso ɲumanba ye k'a sɔrɔ kuma dɔ ni labɛn y'a jɛ waati min na a bɛ kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ ye ɲɛkɔrɔ o de kama fɔ ko selidon musow bɛ cɛ ka ɲi sabula muso yɛrɛ ye labɛn y'a bila ye bamanan dɛ fɔlɔfɔlɔ seli an tun bɛ denmisɛnninya ni bi seli tɛ kelen ye dɛ parce que fɔlɔfɔlɔ seli yanni mɔgɔw k'u wuli a y'a sɔrɔ k'i mɔgɔw bɛɛ bɔra bɛɛ b'i ka so fura depuis so kɔnɔ fo bulonda ka kare yɔrɔ fura ka ɲɛmaw cɛ ka taa bɔ ka yɔrɔ bɛɛ kɛ lɛgɛsɛ kosɛbɛ mais sisan mɔgɔw tɛ kare fura tuguni caman t'i ka da fura bilen dɛ caman t'a ka soda fura caman tɛ kare kɔnɔna fura bon ɲamanko yɛrɛ fana kɛn bɛ min ye jango an ka duguba kɔnɔnaw na yan kuma ka ca Ablaye ɲama kɛn bɛ fɛn dɔ ye maaw ti a ɲini ka ɲama yɛrɛ bɔ u dala bilen i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la dɔw yɛrɛ bɛ sufɛla makɔnɔ dɔrɔn ka t'u ka ɲama to yɔrɔ dɔ la e bɛ ka bɔ i da la ka taa bila dɔ da la a kuma ka ca n'Ablaye ɲamanko matarafalen tɛ jango k'a fɔ ko seli don k'an ka cɛ ka bɔ yen nɔ yɔrɔ fura fana timinandiyaba tɛ musow la bilen hali seli don na i b'a ye k'a fɔ ko n'i bɔra k'i jɔ ka kare kɔnɔ i ti muso caman ye i ti mɔgɔ caman ye min bɛ k'u ka sodaw fura fɔlɔ bɛɛ b'i ka soda fura kare bɛɛ de bɛ jɛ n'o banna u b'u filan to ka dɔ fɛn a fɔ de ji bɛ bɔ sira mun fɛ taara kɔrɔ taara kɔrɔ ka usulan don sirabada la bɛlɛ la ka yɔrɔ kasa ja ni mɔgɔ bɛ tɛmɛ fo i bɛ nisɔndiya ka muso t'o kɛ tuguni o si timinandiya tɛ musow la bilen Ablaye ne bɛ se k'a fɔ ko timinangoya de don n'o tɛ a kan ka kɛ Ablaye n'o banna ni seli kɛra kabila ni kabila du ni du bɔnsɔn ni bɔnsɔn ni setigi bɛ yen a t'i ɲininka dɛ ale de fini kelen tigɛ so du bɛɛ ye a b'a fɔ Tarawele ka du filɛ Jaraw ka du filɛ Mɛnge ka du filɛ i b'a sɔrɔ tisi kelen b'u bɛɛ la fini kelen bazɛn tɛ tigɛ n'i ma ka bagi d'i ma dɛ mun bɛ sotigi da la o de bɛ den bɛɛ la n'a ye fini kelen mun tigɛ a muso ye a b'o de tigɛ muso tɔ bɛɛ ye donc bɛɛ bɛ fini kelen de don
et puis selikene de tumbe be yoro do be la dugula anga fe dug selikene de be o selikene yoro be fense de be fense du ni mo chokoroba na a balmon na deun ubunyo mo no ta selikene na ta seli ko fana nta yesisa bo ko iba fo bekal no ka ko bla jongoro mine koro aw ko krengene ka be ire kilima nyira kunin kilin able o de kema gele ay ipta soro ni sisa enne dogoni Quran bi so kilen gono ala cd ma se no gane mado ere bi abke waso ko re bulu ka bazen te ka mo ko bela ka so ipta soro ni mado ne ka demison halu ti fini soro Allah akbar o tigele ayo gele adu ka so cbe min bulu ni ya bla sisa ka ala ni kalfan la pour wal sanga mo to makonye o iba tike duden bela parce que cbd ibu dumi glanga di bema parce que a CBD o nga mgo gel no ko krengene ka bewure kunin kelema o de ko chable aywa bon we kelen aflana jume ni ambo seli kenana mo ci kabila ni kabila balman ni balma ambu segre ku fo mais garbiya mu be ke sawtin tikede ni mo moye ka fo gazel ba no no selma fo dia ay ogunde a banchi de duni du kabila ni kabila balma ni balma ambita folige abdu mun bo fona ta di am ta bunige non segi ni na fa so amna dandige muskor baye ba mina kamara akanga munge wulu ke kana adama sisan dem son to so ma chena sisan re ni i fratika minga selma fo war mina bala de bi bulule tangi masara abla don da yin ngani kila dakbar o ne akila ro anga ko senga blo mina ne kuna bla o de pausa aywa sabula atabulu do benno ne butuka fo kuma do lango ambora anya nyere toy ngam anga damu toy kanga tabulu toy ka nyenjo to wula ama kutu wula min fana ba mulu tarakanda yo ore kama ayre sugu donante kuma dola sabula iba yami ko do ke tuabu te ayrete anga wara o akagele ibza zoro nsisa ni mo sebe amunu flani seldo ngata nyongo fu wala ni kungo be no kata nyongo de nyongo kungula anga nyongo de ni sete mo mi fademe o adamade yake nekla ulu kunye an danfara de ka botola o ma ya nyulu bla ala baga do anga silike chugo nanga nyana jewla yo o de gele nekla ra akawsa nga sigini ayo no seli fana be hali iti dubala seli do eni musubita dubala awo abita dubala seli sokomo abu folike na dominike eni muso abita muso fasola abita folike bonyala abita abita ko so o fana do wala sa sila mune be am telephone ji embrenge andre kakene wa ala se wala na ala se lija telephone kadoni re kun lagata o bonyani o yanga kabbo katme telephone nga ama vo telephone mayne parce que abisigi soro la ko do fanana telephone bi se ci ulu ko ko ngani mi seta ta fuli ga bla o de kay bonya bode la yanga bode la ko sebe yanga bode boni an tabule mutu ye harema de ma ayo bebla si amma yene ga mune an soro mune an soro ni an soro ayanga ko bla ayan bla de ayan tabulu bla an donne ko le minye ko lu bla utuka foko kono ni donne ni tulu kala ni mi ni o bla ni o di do na be do mala fili bo alama ejme muti ke sidane o projede be do kede nam bo seli kere yorola yanna ngata an somo go fo am be do sigi ngonga kelengelen ko folige awo chamantoke ko ni chamantoke o aywa do ta folige de ko do ta folige nga iboto selikena ta sigi nyon fo chamanta ga cha wala awo aywa nakla anye mifo kuma ikelende anga kofle anga sigi anga korlu mable aywa o de kausa amma fuko makana ala nyini ti ni kunu fana kon ango fo nyoye nonu ya ramade yawdi aywa o ala nyini femi kon o evolution e o yekunda yan nunye o an ya tabulu fana teso o kunda nyawma o anga jatemine ka sega anko kanga maya ke akechu nyumana o kanga ala ku fana ke o anga hera bodila aywa o ngambe bulla munun ko antuna to wu soro
an bɔra an yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ an bɛ ɲini ka kɛ dɔ la fili bilen ne tun b'a fɔ k'o dɔrɔn de fɔ bi o tɛ dɔrɔn ye n ye kuma ɲɛnamaba de sabula n'i ye mɔgɔw k'a fɔ mɔgɔw ye a bɛ se kɛ sababu ye dɔw bɛ segin dɔw bɛ segin ka kɛwale kɔrɔw ma sabula ni kuma fɔra a bɛ se bi tulo ɲuman kɔnɔ kuma dɔw la o caman bɛ se segin a bɛ se kɛ sababu ye ka maa caman fana bila hakilijagabɔw la ka dɔn k'a fɔ u bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ an ka segin an taabolo maaw de ka wusa bilen an b'a fɔ i Traoré o tuma ala ka san wɛrɛ seli yira an na ni seli kɛra sini ye an bɛ yafa ɲɔgɔn ma misiw kɔni fagali daminɛ bilen o ye taamasiyɛn misi fa Bakari yɛrɛ ko depuis 6 ans ye misi falen ye n ko Bakari o kuma o boucher sera misi da la misi da la a ko depuis 6 ans ka to ko Bakari ko ta filɛ ne kɔni tɛmɛtɔla sisan ne ko e t'a faamu bɛɛ jɛra Bakari ko depuis 6 ans ko misi fara o tigi solila sa dɛ sinon direction nationale de l'éducation préscolaire tɛmɛna sisan n y'a sɔrɔ olu ka misi faga n y'a sɔrɔ commune 2 fana na misiw fana fagalen dɔ ye mairie ba la bamanan b'i bila reportage kɛ taa sɛrifeere tɔgɔ ye di Sonatam do ta ye 6h30 5h30 peut-être c'est 5h30 5h30 misiw da misi tan bɔ donc u b'a bɔ wolo la Sonatam kɔni n'olu kɔni ye fagali kɛ o ye bannen voilà t'a lajɛ an ye reportage kɛ boucher sera yɔrɔ la Sonatam fana ye misi faga daminɛ de olu de b'a daminɛ Mali bɛɛ o ni Sonatam bɔra INPS bɛ na olu kɔni n'olu kɔni ye misi faga n'i ka misi ma fa i bɛ se k'a faga donc kalo b'i ye hali n'a b'i ye kɔlɔn kɔnɔ hali n'a b'i ye tasalen kɔnɔ a bila le flash